Biye tɛnɛ février kalo tile 24 san 2025 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati o cogoya la. Kunnafoni min b'aw sigi k'an makɔnɔ Mali kunnafoni jabarani ale sanfɛ ni o waati sere a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an ka jamana ɲɛmaa Asimi Goita ye jumadon février kalo tile 21 san 2025 a ye Kongokaw ka jamana ɲɛmaa ni o ye Félix Tshisekedi ye ka o ka cidenw ni ka olu o bisimila. O ciden dɔ bɛ tali kɛ Constant Mubumba Togunga ale ka ni o y'u ka jamana o ministre ye ani kiiri ministre fɛnɛ kɔni o don o ni a nɔfɛbagaw a ye olu bisimila palais o kɔnɔna la. Olu kɔni nana ka na u ka jamana ɲɛmaa ni o ka ci kɔni o la hali n'o y'a sɔrɔ u ma kunnafoniya badi kɔni o kan u ka kuma fanba kɔni y'a yira k'a fɔ hali n'o y'a sɔrɔ Mali kɔni ni Kongo kɔni cɛ ka jan dɔɔni u bɛna ka na hakilinaw ni ka olu ta jamana kɔrɔ yan fanfɛla kibaruyaw olu kan. An bɛ to an ka jamana ɲɛmaya ka kɔrɔfɔw olu kɔnɔna la halisa ka kɛ ni sunkalo kɔni ale doni ye an ka jamana ɲɛma ale kɔni ye balofɛnw ni ka o ta ka di dɛsɛbagatɔw olu ma ka militaire o kɔnɔna la ani muso minnu bɛ yen nɔ ni olu cɛw kɔni olu tayana ka taga se maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni bololaminɛw olu jenina katikaw olu fɛ yen nɔ kɛnɛkɛnɛ sa kati sugu kɔni o kɔnɔna la a kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen o la denbaya 450 de bɛ yen nɔ olu kɔni ye nin dabalo ye ni ka olu sɔrɔ o bɛ tali kɛ malo kilo 50 bɔrɔ o kan ka taga se sukaro kilo 50 bɔrɔ ka taga se ɲɔ fara kilo 50 bɔrɔ o ma ani tulu bidon litiri 20 u ye nin ta ni ka nin di maaw olu ma walasa u ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ sunkalo ale kɔnɔna la cogoya min na an ka jamana ɲɛmaa ka ladiliba kɛrɛnkɛrɛnnen ni o ye Agibu Danbele ye ale kɔni hakililajigin kɛ ka ɲɛsin balofɛn ninnu dira maa minnu kɔni olu ma jamana kɔni hakili bɛ a ka jamana kɔnɔ den kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na kɛnɛya ani basigi bɛ se ka sabati an ka jamana ale kɔnɔna la cogoya min na ani ɲɔgɔn dɛmɛ fana bɛ se ka sinsin cogo min na o de ye an ka jamana ɲɛmaa ale ka hakilina ye. An ka ministre ɲɛmaa ni o ye journal de division Abdoulaye Mayiga ye ka taga se AES ministre olu ma u farala ɲɔgɔn kan an ka faba o kɔnɔna la yan nɔ a kɛra février kalo tile 22 san 2025 fara ɲɔgɔn kan ye kun min fɛn min ye sa o de ye ka se ka AES bandiri ni ka o baaraw kɔni ka olu nun don bandiri min yɛrɛ kɔni ni AES jamana ɲɛmaaw kɔni ye a baaraw ni ka olu kɔni kun cɛ pepepewu a bandiri kura kɔni a yirala jamana kɔnɔdenw olu la min ni o bɛna kɛ AES kɔni bandiri ye. An ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa ni o ye état major général des armées a ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ka fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw kɔni ka lakana ale sira fɛ ni o ye ka jamana kɔnɔdenw n'u bololaminɛw ni ka olu lakana février kalo tile 23 tɛmɛnen san 2025 nɛgɛ kanɲɛ 15 tɛmɛnen ni sanga 40 ye wagati min na an ka kɛlɛkɛcɛw ka lawuli o kɔnɔna la ni ka banbagaci wale tigilamaw kɔni ni ka olu ɲini u taara bɔ banbagaci wale tigilama dɔw kɔni ka mugujugu fɛrɛn kɔni o kan min n'u kɔni sera ka u bɔ o sira o kɔnɔna la a kɛra ɲamanakaw olu fɛ yen nɔ ɲamana ni kolongo ni ɲɔgɔn cɛ kilo 23 o bɔɲɔgɔnko de don ɲamana bɛ Masina o lamini na Masina bɛ Segu o mara la a yirala k'a fɔ ko karogɛlɛn diinɛ tigilama 12 olu kɔni bɔnɛna u ni na min ni u tɔɲɔgɔnw kɔni taara ka u su kɔni ni ka o to u taara ka u ka kɛlɛkɛminɛn caman ni ka olu to ka taga se u ka bolimafɛn sen filaw olu ma ani o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw u ka mugujugu fɛrɛnw u taara ka ni ka olu fɛnɛ kɔni to an ka kɛlɛkɛcɛw kɔni ye u bololaminɛw kɔni ni ka olu bɛɛ lajɛlen to ni kɔni ka gɛrɛ u la an ka kɛlɛkɛcɛ 3 kɔni olu joginna olu taara ni ka taa n'olu ye lapitaniso o la a baara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔna la sa fɛn min ye février kalo tile 23 ye an ka kɛlɛkɛcɛw ka larawulili fɛnɛ kɔnɔna la tuguni a kɛra kilomɛtiri 41 ni Gosi ni ɲɔgɔn cɛ Gosi ale bɛ Gawo kɔni o fɛnɛ kɔni mara la banbagacɛ wale tigilama 2 u ye garanda kɔni olu fɛnɛ kɔni la o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛ u taara ka u ka bolimafɛn sen filaw ni ka olu to an'u ka kɛlɛkɛminɛn caman an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa ni o ye état major général des armées ko ala ni an ka finitigilakaw ka baara ɲɛdɔn fɛ u bɛ ka u ka baaraw kɔni ni ka olu kɛ a kɛcogo o kɔnɔna na ko bɛɛ lajɛlen ka i hakili sigi banbagacɛ wale tigilama ninnu mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ taa u nɔfɛ ni ka u labɔ.
kɛ ni 8 marsi ale hukumu o ye dafejɛ eventi ale kɔni be su belebele ni ka o labɛn muso cɛsirilenw olu ye a ta ko 7 o kɛra sibiri tɛmɛnen na février kalo tile 22 san 2025 a kɛra hôtel la Sofitel a la ni bɛɛ b'ale wele ko hôtel de l'amitié ni su belebele kɔni ye muso cɛsirilen caman ni ka olu fara ɲɔgɔn kan ni ka jɔnjɔn kɔni de olu ma a muso cɛsirilen nu yɛrɛ kɔnɔna sa fɛn min ye Fanta Jawara ye ale tun bɛ o la mais ni ale sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ l'Amérique jamana o kɔnɔna la muso cɛsirilen dunu u nisɔndiyara kosɛbɛ ni jɔnjɔn in tali la ka sababuya kɛ o b'a ye k'a fɔ ko maaw bɛ yen nɔ maa minnu hakili bɛ u la u ka baara ale sira la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Nigerikaw ka jamana o kɔnɔna la Niger jamana a ɲɛma ni o ye Tchani ye ale kɔni taara bɔɲɔgɔn ye balina ni ka o kɛ a ka sanubɔyɔrɔ kɔni o la a kɛra kunu kari février kalo tile 23 san 2025 General de brigade Tchani ale kɔni taara Samira sanubɔyɔrɔ kɔni o la ni sanubɔyɔrɔ in tagali kɔni kɛra nisɔndiyaba ye a yɔrɔ maaw olu bɔra ka u ka jamana ɲɛma ni ka ale bisimila kosɛbɛ a taara nin bɔɲɔgɔn ye kɛ kun min na ka taga lajɛ sanubɔla ninnu u bɛ ka baara kɛ lahalaya min na a taara ni ka taa i ɲɛ da olu kan. An bɛ taa Guinée Bissau kaw olu fɛ yen nɔ Guinée Bissau jamana ɲɛma ni o ye an balo ye ale kɔni ye u ka kalafili nata ni ka o boloda ni o ye jamana ɲɛma kalafili ye a bɛna kɛ novembre kalo tile 30 natɔ san 2025. Mali kunnafoni jabarani lajɛbɔ aw tulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni damadama de bin k'a da o kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan aw ni ce aw lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.